Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais pourquoi tu connais ça? Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Jani ale sugandili la yaasa ka se ka aw ka kunnafoniw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani a kɔ kan min ye kibaruyaw la belebelebaw bɛna tali kɛ min na bi wulada in na sa o ye k'a yira aw bɛɛ lajɛlen na ko min ye an ka jamana kuntigi ye n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta ni ala sɔnna ma ale kan k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taga Sinikaw olu fɛ yen Sine ale ni farafina jamanaw kan ka ɲɔgɔn ye Colonel Assimi ale welelen no o kɛnɛ ka Maliba jamana ale tɔgɔla ka se ka taa o jɔyɔrɔ fa bi an da bɛna don min na wulikajɔ min bɛ sen na wolomasiri tabaw bolo Tɛnza Watenikaw fɛ yen ɲinjuguyawale ni bamancawale kɛbaa caman kɔni fara nin tile laban ninnu na Tɛnza ale kɔnɔna na Gendarmerie dagayɔrɔ min bɛ Ɲorokaw fɛ yen bin kɛra o kan Ɲoroka dɔw y'u hakilina di ja dɔw fana bɛ an na olu yira aw la Amakore ale ye dugunicinin ye min bɛ Ɲafunge mara la sɔgɔmada in na u taara olu ka dugutigi kɔni fa k'a to a ka foro kɔnɔna na waleya in nana cogo min an na o ɲɛfɔ aw ye Danemark ko k'ale b'a ka kasaw kuru ka bɔ Mali la ani Burkina k'a bɛ nana jabala ɲina yɛrɛ la Senegalikaw fɛ yen ale ni Rwanda ni Tunisie fatɔkɛ dɔ o minɛna bi Wagadugukaw fɛ yen nin tɛna kɛ fatɔ gansan ye kan pistolet b'a bolo jumelle b'a bolo matrailleuse b'a bolo e ko o ye fatɔ gansan ye o fatɔkɛ ka ko an na dɔ fɔ o la Senegalikaw k'olu ye wulikajɔ kɛ u ka wolomasiri tabaw farala ɲɔgɔn kan maa 400 ni kɔ de taara ye u fɛ maa minnu ni maa t'u siya dɔn wɔlɔfɔw ka maaw ye o baara mun kɛ ale ni kɔkan kibaruya tɔ sa an n'an da don olu bɛɛ lajɛlen na bi wulada in na k'aw sɔgɔlen to Jani.ml FM ale la. An bɛ aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn ka kɛ ni wulada in na kibaruyaw olu di waatiw ye k'a fɔ aw ɲɛna sa ko min ye an ka donnatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale semina na ye Sine ale ni farafina ka ɲɔgɔn ye la Beijingkaw fɛ yen nansara kalo kura tile 4 ka taa bila tile 6 la min ye fɔra min ye sa u y'a yira k'a fɔ ko a nana tali kɛ min na maaw ka se k'u sen don bayɛlɛmali la ka se ka sigiyɔrɔ dilan u yɛrɛ ye farafina ale ni Sine ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ sanayɛlɛ baaraw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko duguta in kɔni senfɛ min ye Colonel Assimi ye ani maa mafalenw caman bɛna ɲɔgɔn ye Chinois fɛ yen bayɛlɛmali ta nasiraw la min ye kɛlɛkɛminɛnko ta nasiraw la ka taa se Sine yɛrɛ miiriyama b'a la ka ɲɛsin Mali jamana ma Sine ni farafina ka ɲɔgɔn ye diɲɛ magobatigi minnu fana bɛ kɛ yen min ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye olu caman bɛ yen u n'o a na ɲɔgɔn ye a na hakilila falen-falenw kɛ farafina ɲɛmaa minnu fana bɛ yen fana a n'a ka minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna a n'olu na baara kɛ kuntilennaba minnu bɛ AES kɔnɔna na Mali yɛrɛ bɛ ka yɛrɛɲini minnu kɛ bi nin waati ninnu na Colonel Assimi a na taa nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ septembre kalo tile 4 ka taa bila tile 6 la min ye maliden minnu fana bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko a n'olu fana bɛna na ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye daminɛ don fana a yera k'a fɔ ko jamanaba minnu kan ka dantigɛliw kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ka se ka hakililasigiw kɛ anw ka jamana a ɲɛmaa kan ka ye o la sabula bi ale t'a kelen na
jamana saba minnu bɛ n'olu ye AES cɛncɛn fo ka jamanaw ye olu ka laɲiniw fana sabatili hukumu kɔnɔna na fana baaraw kan ka kɛ farafinna kɔni ɲɛmaabaw n'o o ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati in na Moritani jamanakuntigi ale ni Sini ɲɛmaa olu kɔni na ɲɛbila baaraba belebelebaw kɛ min ye baro sigi ni ɲɔgɔn lajɛ tɔw ye sa jamanaden bɛɛ lajɛlen jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw olu na ye o kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen Sini jamana ɲɛmaaw olu ni Mali fana kan ka min kɛ yɔrɔba dɔw fana bɛ yen fana Asimi kan ka taa i ɲɛda ka kuma tɛ Modibo Keyita ale ni Mao olu ye baara minnu kɛ Mali ni Sini ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na Mali yɛrɛ de la ka dɛmɛ min ta ka don Sini ye olu ko kɛra cogo min nin bɛɛ lajɛlen na kɛ sababu ye Asimi ale ka taa i ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko min ye an ka sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min b'u bolo Tɛnza Watani yan fan na u ye dɔ fara a kan Mali ni Alizeri dancɛ la nin don laban ninnu na sa u kɔni kɛlen ka wulikajɔ kɛ sabula a yelen no k'a fɔ sa Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw u kɔni kamaro yɔrɔ belebele min bɛ bi n'o ye Tɛnza kɔnɔna ye armée ale bɛ baara la sa yaasa ka se ka o yɔrɔ in kɔni o lasago k'o dilan ka ɲɛ Kidali tɛmɛnen kɔfɛ sa Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ an ye min fɔ sa n'o ye maa minnu kan ka wuli ka taa u sen na kɛnɛ in kan ye o progression kɔni o de bɛ sen na baara minnu bɛ pankuru ale bɛ k'i jeniyɔrɔ fin a la kosɛbɛ min ye cɛden minnu bɛ yen ni olu kɔni kun kɛlen don k'u kangara u ni tagali cɛ taa tugura ale caman na Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw kɔni ka yɔrɔ caman bɛ olu da walola dimanche kana se fo bi an sigilen filɛ yɔrɔ min na yɔrɔ dogolen minnu bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka t'u meru u kɛlen don k'u ka minɛnw bila yɔrɔba minnu na sa nin bɛɛ lajɛlen olu bɛ ka walo pick-up falenba minɛn na ani kɛlɛkɛminɛn o dɔw fana sɔrɔdasiw ye olu walo kosɛbɛ ka mugu k'o kɛru olu ma Tɛnza Watani yɛrɛ kɛɲɛkɛyan fan fɛ ka taa Kidali sira fanfɛla la fana dɔw tun bɛ olu b'a fɔ ka jan dɔ kunda ye min ye armée ka drone ye olu ye wulikajɔ kɛ ka olu fana fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la Diripa ale ni Wolomasiri tabaw ka kibaruya di yɔrɔ n'o ye Diripa ye ka taa fara Wolomasiri tabaw ka chef d'état-major kan u y'a yira k'a fɔ ko dimanche don min ye Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ belebele o kɔni taara bɔ pick-up dɔ kan sa pick-up in kɔni kun chargelen don kɛlɛkɛminɛnw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na ale yɛrɛ kɔni kun bɛ Tɛnza Watani masuruna na kosɛbɛ Diripa kibaruya y'a yira k'a fɔ sa ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen maa minnu tun bɛ yen n'a dɔnna k'a fɔ ko maaw don minnu kan ka gosi min ye wulikajɔ ye o kɛra nogoni fɛ ni drone ye ale ni Albatrɔsiw ka se ka banci gɛlɛn ninnu kɔni ka taa tugu u la o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye maaw n'u bolominɛw lakanali o fana matarafalen no dugu ma sabula a yira k'a fɔ duguden caman bɛ yen nin waati in kɔnɔna na olu kɔni dɔw ma u sigiyɔrɔ bila yɔrɔ in a bilali ka gɛlɛn kɛba sabula sanu bɛ yɔrɔ min maaw t'u kɔ don ten koyi f'u da joli ma o la sa armée ale ta tuguli min daminɛ sanfɛ kɛnɛkaraw ni kɛɲɛkanyaw fɛ camancɛ la sa baara tɔ o bɛna na lawuli sabula kɛlɛkɛcɛ minnu kan ka taa duguma sira fɛ olu ka baaraw olu fana bɛna na daminɛ yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen lasigi sen kelen kan chef d'état-major ko nin kunu ntɛnɛn o tɛ kunu ye sa wa kalo tile 26 ko min ye Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri dɔ fana o y'a to sa opération Maliko kɔnɔna na ni Jugawale kɛbaw ni Bamanciwale kɛbaw k'olu ye duguma sira yɛrɛ fɛ koyi ko maa minnu kun don ko kɛlɛkɛminɛnw caman tun b'u bolo u y'u fara ɲɔgɔn kan fo ka kilomɛtiri 80 ɲɔgɔnna sɔrɔ ani fifa ale masuruna na Tesali ti sira kan armée a ye bɔnɛ jigin olu fana kan ni mugujugu ni kisɛjugu ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye an ka renseignement maaw ye kɛba ne bɛ tile ka nin f'i ɲɛna Moroko n'a ka mɔgɔw u ka kibaruyaw dicogo ɲuman avec précision u ka wulikajɔw kɛcogo anu bɛ fɛn minnu fɔ ni a bɛ bɛn sababa ma sɔrɔdasiw ka baara nɔgɔyali la ko k'o fɔ nin yɔrɔ in na k'o bɔgɔla dɔn min ye chef d'état-major ye ko Wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛ nin baaraba min na bi Tɛnza Watani kɔnɔna na k'an bɛ ka taa fuguri bɔ daba dɔ la sɔɔni sisan sabula maa minnu bɛ yen bi n'o ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw ye an duloma minnu bɛ yen a caman buruna Tɛnza dɛ kɛba nin waati in na jɛkulu marifatigi minnu yɛrɛ bɛ yen Bamanci ni Jugawale kɛbaw u yɛrɛ kibaruya bɔ k'a yira k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛ 7 k'o tora armée ka drone gosiliw la dugumisɛn dɔw la Tɛnza Watani ale masuruna na u ka maa mafalen caman fana bɛ yen ni tile 2 laban in na olu bɛɛ lajɛlen ye dugumasaraw cɛ koyi u y'a yira fana k'a fɔ bi armée a bɛ ka min kɛ duguma ani sanfɛ bi bɔcogo ni nacogo fosi tɛ nin na a gwangojugu conseil de sécurité la Algérie kuma ta ye k'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ bi
olu bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔna na e Algérie ka kala lafili kuma mɛn yan ko mɔgɔ t'a dɔn ko a mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ min ko mɔgɔw bɛ yen k'u bɛ ka mɔgɔw faga su ani tile ko mɔgɔ t'a dɔn ko mɔgɔ sugu minnu don Algérie de ko ten dɛ ko mɔgɔ si t'a dɔn fɛn sugu minnu don mɔgɔ sugu minnu don ko mun bɛ ka kisɛ ci k'u tɛ ka ye u b'a dɔn min bɛ yen walayi kɛba u b'a dɔn min bɛ yen u da de tɛ se k'a fɔ awɔ u da de tɛ se k'a fɔ min ye u ka maa mafalen dɔ ye n'o ye Muslim Abdou Hamza ye a yirala k'a fɔ fana ko ale fana bin wulikajɔ dɔ senfɛ ni drone ye ale ni tora ko in na ko nin kalo in tile 25 a n'a nɔfɛmaa maa 5 minnu bɛɛ lajɛlen bɛ tugu ale kɔ olu bɛɛ lajɛlen buruna min ye Muslim Abdou Hamza ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa mun don ale kɔni ka surun Safi Agbo Hadala n'o ye maa mafalenba ye Ansar Dini ale kɔnɔna na wulikajɔw wolomasiri tabaw y'a yira k'a fɔ ko u bɛ sen na nka o bɛɛ kɛrɛfɛ keba u ye immigrant maaw dɔw minɛ k'olu fana fa kɛlɛ in senfɛ u tun ye maa dɔw minɛ u ye ni kɔni ye ka mɔnɛ de bɔ ka mɔnɛ b'u yɛrɛ la u ka su cayalen sa kɛ kɛlɛ dun sariya fana na n'i ye maa minɛ i man k'a fa dɛ nka ninnu est-ce que ninnu ka sira bɛ kɛlɛ sariya la chef d'état-major ko baaraba min bɛ yen bi n'o bɛ sen na ka se ka tɛnza baara tɔ bɛɛ lajɛlen ban ko n'Ala sɔnna a ma k'u b'a ɲini dugudenw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛnza masuna na n'u tɛ kɛlɛkɛlaw ye u k'u ka kasaw kuru u k'u mabɔ maa ninnu na u kana sɔn fiyewu bamanciwale ni jugawale kɛbaw ka t'u meleke u la k'u sigilen to min ye u ma min u ma bɔ keba ja dɔ bɛ tɛnza n'a bɛ se ka yira maaw la sabula nin waati in na a ko kɛlen don wamani ye koyi bɛɛ lajɛlen de bɛ k'i yɛrɛ ɲini sabula a ko a gannen don kosɛbɛ marifa mugu cilen nin ye an kɔni an kun nana sanu bɔ de la an tun nana ka na a ko lajɛ i b'a dɔn ko armée ka baara bɛ kɛ cogo min na nin yɔrɔ in na u bɛ wuli min kama ni kibaruya min b'u bolo n'u y'o gosi u mago tɛ mɔgɔ tɔ si la ne kɔni ye ninjugawale kɛbaa ye u tɛ peresi ma parce que i bɛna munumunu cogo o cogo i bɛ tila ka na tuguni jan i tɛ se k'a da cogoya si la donc jama girinnen min filɛ nin ye tan armée tɛna ka na ninnu aratiser dɛ i n'a fɔ olu b'a lakali cogo min ayi armée t'o kɛ armée b'a to de n'a ɲɛma jɔra minnu bɛ taa kuluwow kɔnɔ mobili minnu tɛmɛtɔw filɛ nin ye a bɛɛ jateminɛnen don k'a bɛɛ lajɛ kelen kelen u bɛ don wo min kɔnɔ u bɛ taa yɔrɔ min na yaasa ka se ka u nɔbɔ parce que bi dugu cɛmancɛ in ani dugu kɛrɛfɛla ninnu na sanubɔ yɔrɔ minnu bɛ yen u kɛlen don k'olu de kɛ maaw bagabagalikɛ yɔrɔ ni maaw lasiran yɔrɔba yɛrɛ ye u yɛrɛ fana bɛ t'u meleke dugudenw na o yɔrɔ de la keba n'an bɔra yen an bɛ taa ɲoro o fana ja kan ka sɔrɔ i bolo sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko ale kɔni ni bamanciwale jugawale kɛbaaw ye u kɔni nana ka na mugu ci i ɲɛ bɛ dibi min na tan dɛ u ye mugu ci ni dibi in de la ka wulikajɔ caman kɛ nin waati in de kɔnɔna na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 2 n'o ye 2 heures du matin ye fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma n'o ye 5 heures du matin ye an ka mɔgɔw kɔni kelen o ni ma to a la mais min kɛra o ye k'a fɔ bamanciwale kɛbaa ninnu u ye mobili kelen jeni mobili 2 bɛ yen ani mobili 2 bɛ yen u taara n'o ye moto minnu bɛ yen ni o tun bɛ kuru kɔnɔna na u ye t'a don o moto ninnu na i ɲɛ bɛ kisɛ nɔ min na da in na nin ye mugu ci kisɛw nɔ de ye tan min ye ɲorokaw ye u yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ka bonyamasegin kɛ k'a jira k'a fɔ ko armée u ye min kɛ o de ɲɛna n'o tɛ a ko a tun bɛ juguya ni nin bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔna na sa ɲoroka minnu bɛ yen ni olu ye kibaruya dɔw mɛn nin ko in na an ye olu dɔw ka seereyaw ta seereya minnu n'an bɛna na olu di aw ma ka kɛ ni ɲorokaw u yɛrɛ ka laseli ye bi sɔgɔmada in na ko in ale kan. an bɛ bɔ an b'a fɔ bi sɔgɔmada in na man di kosɛbɛ bi sɔgɔmada in na man di ka d'a kan su dɔ mɔgɔ jugu ye ɲoro attaqué n'o ye ɲoro gendarmerie ye a ka kan an ka bɔ an ka mɔgɔw hakili sigi ka ko yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que a kana taa bɔ cogoya wɛrɛ la mun tɛ o cogoya ye u ye gendarmerie attaqué ala barika la mɔgɔ n'i ma to a la mɔgɔ ma jigin mais tiɲɛ ni barika bonyana ni barika bonyana u ye mobili dɔw jeni u ni mobili dɔw tagara u ye kisɛ ci kɔnɔna ni ɲɛfɛla sokɔnɔna ɲɛfɛla n'a kɔfɛla bɛɛ la gendarmerie la misi dɔw yɛrɛ bɛ yen kisɛw fana sɔrɔ o yɛrɛ fana sara
madana kata anya autorité kata la jimu be ka se ka wa balma ku la foni hakika yela pour que kana ta doro fo mun teniye o du ko de jamani ka si za amba fe ko de ka éviter abe mun ni mo fe dro do wudi ambe ka do ke nyoro anga do ganga faso anga do ke islam jamani bela jene ala kanta do taka do ni ki bari ande me nyoro bi o amba bela jene fo nyoro be wula ka du nyoro be gendarmerie la bi kata kata kwa mission goya ira katu ka du mangoya ira kata partager avec les gendarmes ka wula ka fo ube ya nyoro ka di kama do nyoro bere an koni be yanno fini tugu ye barake parce que nous tout m'a riposté 600 tuba sur un flé wati mona 600 na muguti tumbe jamana ko ma kera ro mena dron blendo bora wonon ko ni wasuru beta ton wasuru ya fu batia fu to mena vraiment wi cheni ke rede wi cheni ke mais wi po nunga makambora ko mena ya fa ko fana chaka kafu ye 2 heures de temps que obe muguti la no anyere ka mugode tumbe ka kiseti pour que vous disiade ayo pour ko kase kula chai parce que marafa mu makambora o fanga ka bono longa marafa donc finalement ils sont obligés de s'enfuir mais olu fana se ka dala fo tuko sila fo ka fo kene jera to amena de wa donc faut vraiment mankan fo marafa ti kan fen de ba ulu yere ka marafa ti kan do dia ko bara no wala quoi sinon ka fo ma bara ko bara ke wala mutuma bara ka te no de c'est vrai shiranyana mais ni ma bonne on va faire un double ni ala tanu ambe ala tanu fana wala na dana etnyani dama asur la to mena no re se ka plan no mais hada ma de ni de ka gele ni nimbe wala sinon fin tout est paraqué ils ont vraiment travaillé il faut vraiment les remercier en coup wali mando bien vrai que andu skon kama lende don parce que ne ma delika ke awa mais ala fe mulla tike do mena anga ke ala ka koy no tan sigilentena dia sigilentena ici bado père ka foko kambe amo mais nya utara gendarmerie attaqué bado numbe boya effectivement to akube suluma ulumbe saka kusako ke ukla goboli effectivement c'est ce qui s'est passé ok marwa katlera ta ala ka sawni mandama ala kan ko bari mando non tlo bata fu tuko mena be bora be tarika jula mankan ki se kelente yamma depuis 4 heures na jora ni 600 mankan mamme fushi au ka blende munu tumbora blende munu la sagana ka to kankono donc ça veut dire que la situation est vraiment maîtrisée. Ok, maraba merci bien kombetemba ubefola maraba ciao. Aiwa ni nyoro ye bi songmada na nyoro ngao u kona bi ka minge kebaninde kai ni ko kɛra n'a bɛ e yɛrɛ kunkan i yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ a la mɔgɔw ka se k'a faamuya yanni hakilila jugu olu ka don a ko la ka taga lakalili la min tɛ se ka faamu n'an bɔra ɲoro Amakore ale ye dugunicinin ye a bɛ Ɲafunge mara la bi sɔgɔmada in na Bamanciwale kɛbaa 2 olu de taara dugutigi sɔrɔ a ka foro la a bɛ baara la u nana u y'a fɔ a ɲɛna k'u m'a fɔ a ye ko a ka yɔrɔ in bila wa kuma kangare da ka dɛsɛ wa mugu kɔni kan bɔra yɔrɔ min dugutigi sarila ka bi joli la u y'a ta waati min yanu ka sena ye a nin bina dugudenw de kule daminɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni ye forola baara bila pewu kamalen 2 in u ye 5 do fiyɛna ka taa n'u yɛrɛ ye ko in nana cogo di min ye dugutigi ye ka taa ale bɔnɛ a nina tan a waleya daminɛna ko min na n'o ye dugukoloko ye Amakore ka dɔ ale ye lakalili k'an ye ka ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ an ka o fana lamɛn. Assalamu alaikum Kasim Traoré Hamakore dugutigi fagara bi muna Hamakore dugutigi fagara Hamakore dugutigi jadi su nana ka sɔrɔ fa ka forola bi ka faga ka taa n'u yɛrɛ ye 2019 kɛlɛ dɔnna dugu la dugukolo ko mangari dɔnna dugu la u ye dugutigi faga bi dugukolo mangan dugutigi kɔrɔlen mun bɛ o de ye Amakore ka dugukolo bɛ a y'o kalifa jadi su la Amakore ka dugukolo bɛ o de fɛ ni ko bɛ taa yɔrɔ min na ka baara kɛ
nani jeli suma kuma ni magarala mi dugutigi soro bi ko bi soro anga dugutigi doy anele jeli suwe baraka ñoon fi comme aleni jeli suwe baraka ñoon fe doro ñafunke fana ya bo dugutigi yala kamo were bla dugutigi yala bla dugutigi yala o de fagara bi min bla dugutigi yala le 2 avril ya bla dugutigi yala parce que meray munun nana ñafunke ya do dugutigi mi jeli suwe baraka ñoon fe o mangani dugutigi yay o de la o dugutigi korlem boy kana ni dugutigi kuray kameda wini fembe dam parce que ale dafa ko dugutigi yani dugutigi korlem mu fa garabi o fa de ko dugutigi yani ni funke mimbo yani o kana ni funke ya le bo dugutigi ala kami o mi fa garabi ko do dugutigi ala parce que ale ni jadi suye barage nyo ale de ko tebbe anan no fe mogo lu de ko tebbe so ma dana doro dugutigi sigilen doro jerusu nana firat amma fo ka yoro blawa we mu ci alakat kasim am ko yani problème amena sena kabini 2019 du ko la mina do folo ni funke wu kangeda merko ay du ko len be jofu na am mabbe o kana mala du ko len sino no magara la ko ba soro ay so du tigi mimbe ani jeri su kadi mo wuyu fara ñon ko ni jeri su bembe ru del ka mer yera baga jeri su ay soro fanga mimba mal dabi o tamallo do ngamasu ru tamina ni bare kabin 2019 fo ci sa aywa ni amakore duguden do kumakai na mbore amese kana Bamako ya sa ko kalam sana yele kalam diplôme me na fuma licence droit la kono be mamunu mbolo kulu semisega ye magistrat ka nyanda na ya saka magistrat ya kale bara concours ka saka do ale bara la conseil des ministres ko ale la ininta ko ke sebenye ko ya maria utukalo tletan duru tletan nani temene minye o wale ya ngoni jara ma chamaye mate licence be mo mun droit la onolu yamaria olu ka saka do magistrat concours la CICB directeur ko ale bataki ci MCGR fe bulu faram min imam jara na ya nyemaye ka irala ka foko wale ya min kera akanyene je laje hukumu konnana ka be dangari CICB ale la kanana abara o kechugola ma do koni ko yera sa o koni gafe jeni sal belele bayin konnana non to no jelo baba sisugola ko wa koni ko bora akola nin kofe ko MCGR fe nyema no oye imam Umaru Jaraye ko aka sigina ye ko sabula ale do koringa nyeneje kene ka wale ankera ko wa ko CICB fana ale fana fere ni dabalu sigi senga ya sa ale koringa yoro mami ngoni tasuma mena ye o senga na do entuguni kuma te kata fo ka bata ni wale anyana wereke ka nyesi uluka yoro ma ulu se mi ye oyoye ka fo unyana fana ka fo nu ni nyana wale ya wara fana kara ulu fana be se ka mu ke ubuna o ke ya sabula abina udaka ze wagadugu ka ofe bit legaina mawbe salfana matena pamamina fere be ga tike pamami wagadugu ere chamanjela fatodo koni pisole bina ka bale ku pisole binga bwa ku jamae hirige cheka ka ngomitra mi fe jimelu betu mabulu anara daru ni muru ni babion ni fe bela jilentu mabulu ma wogo ni di foto ganza esare do ye afoko ka ba de dashi ka goshi uka dugu konna na baro ka fo ni wati na waga dugu fama brigade de vigilance ulugo ka tikete fini tigi somi nga surana angata di uluma nulu ya bla yoro mina anabla oyoro la nga pisole ko ni fato mitraise ni fato
keba jimel ni fato a ti fato ganzai wa min ye wagadugu ka mun yɛrɛ bɛ dugu dɔn i b'a dɔn dugu kɔnɔ maaw b'u ka fataw dɔn ni k'u ɲɛnatɔ nin na han k'a fɔ ko fatɔ dɔ don ko an bɛ to k'a ye tuma caman k'o tɛ nin ye ko kɔni sɛgɛsɛgɛli bɛ sen n'a ye sa k'a lajɛ senegalikaw fana fɛ yen olu ka wolomasiri tabaw gendarmew olu ye wulikajɔ dɔ kɛ sa ko o tɔgɔ ye ko jɔkɔ k'o kɔrɔ wɔlɔfɔkan na ko ka finitigiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o senfɛ sa waliya min kɛra wɔlɔfɔw fɛ yen maa 453 ko u taar'u boloda olu de ka jamanaden wɛrɛw minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na ni maa si tun t'a dɔn k'a fɔ u donna cogo min maa minnu don sa u y'a jira k'a fɔ sa ko u ka wolomasiri tabaw olu ka diripa ale de ye kibaruya in di ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan libi olu ka ɲɛmaa minnu bɛ yen u y'a jira k'u bɛna u ka karangadaw sa han k'u bɛna u ka daw bɛɛ lajɛlen sa ko ka kɛ ni u ka pétrole na a bɔli ye ko sabula nin waati in na baara min bɛ sen na Nations Unies bɛ ka min kɛ ka ɲɛsin olu sinaw ma o sina mun n'olu lakodɔnnen don Nations Unies fɛ k'o ma bɛn o ma hali dɔɔni Tinisikaw fɛ u ka jamanakuntigi n'o ye Kais Saied ye ka ale yɛlɛma don a ka gouvernement na bɛɛ lajɛlen dabali banna sabula kalata yɛrɛ tɔ tora dɔgɔkun damadɔni ye ko maaw balila mun na dɔrɔn k'a sina ka gouvernement falen ten Afrique du Sud kaw fɛ yen maa 4 o de fatura min ye maa caman kɔni olu de ye degun sɔrɔ soba dɔ kɔnɔ so dɔ sa n'o bɛ Cape Town ale yɛrɛ bɛ Johannesburg masuruna na tasuma de kɔni wulila ye tasuma in wulilen sa kɔni maa 4 fatura maa 100 kɔ olu de kɔni bloquelen tora u ma se ka bɔ so in fan si fɛ wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ ale ni polisilakaw so in bɛɛ lajɛlen mɛnɛnen ka taa kogo fa dɔ karisa ka don o fɛ yaasa ka se ka yɛlɛma kɛ nin ko in na u y'a jira k'a fɔ sa ko maaw k'u mɔtɔ don koyi tasuma funteni de tun bɛ ka da u kan i ko n'i ye maa da dibi kan ka se k'u poroporo dɔɔni waliya in k'a kɛra keba n'a bɛ so jɔ n'an ma bɔdaw dɔw k'a la fana bɔda kelen ma ɲi dɛ bɔrɔ kelen o ma ɲi dɛ ko mɔgɔw kɛra ko dibi de dibi u bɔra sa nka a dɔw u poroporolen kun don dɛ u balabalalen kun don Faransi u ka jamanakuntigi a y'a jira k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛlitɔn minnu bɛ yen fanga sinamatɔn fara fanga yɛrɛ senkɔrɔmadonnotɔnw kan sa k'a bɛna na olu bisimila ko kura ko sabula premier ministre ɲini o de bɛ senna hali bi Senegal Faransi kalo kelen wasaden kalata o tɛmɛnen kɔfɛ k'a birisa ɲami barika ka bon sabula Zeyin min ye premier ministre ye a tɛ se ka bɔ cogoya si la Macron ka tɔn na maa minnu bɛ se ka fara a kan olu ko f'olu ka premier ministre ya de sɔrɔ han ko n'o tɛ k'u tɛ fara a kan dɛ a ko a sɛkili sabasiri a gannen n'o ye Danemark ko ale bɛna a ka lasigidenso datugu Mali la ani Burkina ko a ni jamanaw la sa sɔrɔsiw kɔni ye fanga ta jamana minnu na ko a bɛ taa dayɛlɛ Senegalikaw fɛ yen Uranda ani Tunisie kibaruya in bɔra ntɛnɛn don u ka jamana ni jamana cɛ siranyɛnɛbɛ minisiri ale y'o kibaruya di ko sabula ko nin waati in na ko min ye baara minnu bɛ ka kɛ cɛncɛn fo ka jamanaw la Mali Burkina Niger ni Mali Burkina ni Niger ko o b'a to ko olu k'u ka daw tugu k'u ka jamanadenw u caman y'a jira sa k'a fɔ bɛɛ min bɛ yen n'olu bɛ k'o ɲini min ye kalata kow ye jamana yɛrɛ bɛ se ka taa sira la cogo min na ka segin bɛɛ kɔnɔna na k'o tɛ ka kɛ nin jamana ninnu kɔnɔ ko olu n'u ka daw tugu ka taa fan wɛrɛ fɛ aw n'u fo cɛw Taiwanikaw fɛ yen ji ale ye tiɲɛni kɛ min ye ji ye maa 22 o de tora sanji woyo fɛ olu ka dugu kɔnɔna ntɛnɛn tɛmɛnen ko kunu u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin ji juguba in kɔni ye u ka jamana ɲɛmaaw wulilen don k'u jɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ ji ye maa minnu sɔrɔ a bɛ taa maa 30 ɲɔgɔnna na u fɛ yen bolofara ka dɔgɔ ni yen fan in na ni ji ma taa ni ji ma tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na wa min ye waleya in ye fana ko fɛɛrɛ ka ɲini yaasa a bɛ se ka kunbɛn cogo min farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu ka maama falen dɔ bɛ yen ko Steve Goran Eriksson ale yɛrɛ ye dege karamɔgɔba ye diɲɛ kɔnɔna na a dɔnnen don ko ale y'a ka kalifa minɛ a la kunungo k'a si to san 76 la maa kofɔlen sa ko cancer de tun bɛ a la n'o ye cancer de pancréas ye k'o de tun b'a la a fatura Suèdekaw olu fɛ yen min ye maa in ye sa ko a ye Lazio de Rome a y'o dege karamɔgɔya kɛ min ye Angleterre yɛrɛ ye a y'o dege karamɔgɔya kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa Côte d'Ivoire a y'o fana ka dege karamɔgɔya kɛ
n'an segira ka na Bamakɔ yan an b'a yira la k'a fɔ Mali seko ni dɔnko tigilamaw n'o ye an ka ngaraw ye an'an ka fɔlikɛlaw n'an ka dɔnkilidalaw n'an ka fɔli minan seko ni dɔnko tigiw olu ka tɔnbelelaw bɛ n'o ye FEDAMA ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ sa yaasa ka se ka baaraba dɔ sigi sen ka baara min n'o o kɔni bɛ tali kɛ sa ka se ka yirituru k'o kɛ waliya in kɔni ko a kɛkunba yɛrɛ ye min ye o ye sa o ka se ka baara kɛ baara min na nafa ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ min na n'o o ye yirituru ye u kelen ma yiri in turu jɛkulu min fana bɛ yen n'o o ye boulangerie tigiw ye pâtisserie tigiw ninnu ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bagan marako la u bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka taa yirituru ale baara kɛ Telegram ɲɛmaa ni ale minɛnen no Faransikaw fɛ yen k'a kun ka soladonbagaw kun bolo ko a na fiɲɛbɔda sɔrɔ bi k'u ko ayi ko fo sini u n'u da don a ka kuma na ko sabula ko waleya min b'a kun kan k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ Faransikaw kɔni y'a yira sa fɔ sa ko nɔminɛ 12 ko o de ɲɛsinnen ka ɲɛsin a ma ko wa ko min y'u ka sariyatigiw ye k'u na se k'u ka baara kɛ u yɛrɛ fɛrɛ ma kibaruya minnu n'a y'o sɔrɔ wulada in na o la kumabaw ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Keba Jalo ko baara ko a ɲɛna n'Ala sɔnna a mana ɲɔgɔn sɔrɔ a nɛgɛ kaɲɛ 9 kunnafoni kuraw mana sɔrɔ ka olu da Outlook kan a k'an bɛɛ Ala ka dugu ɲuman jɛ.